Aw bisimila Kanta Media ka don kibaru kan min bɛna lase aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ. Bi ye tarata ye février kalo tile 3 san 2026 a don kibaru waati sera. A sanga ni essence ko gɛlɛya ye denmisɛnnin jɛkulu dɔw ye waliɲuman dɔn sɛbɛn di station Orinding ma. Kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Festival Ogobayan tako 11 kuncɛra karidon kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Nɛgɛsoboli kɛra Bamakɔ gouverneur tɔgɔ la kunnafoni bɛna ɲɛfɔli kɛ o kan. Aw bisimila Kanta Media ka don kibaru kan. An ye seereya min sɔrɔ agence Kuba Voyage ale ka umradenw olu ka jigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen min n'a bɛ Saoudia jamana kan kɛrɛnkɛrɛnlen bolo ma Makka. Umra ye baara min ni agence Kuba Voyage n'a y'a labɛn kosɛbɛ walasa a ka umradenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka lafiya cogo min na bato kɛcogo ɲuman na siyɔrɔ ko a ka diya dumuni ko. Seereya bolo ma ni hôtelba ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛ haramu kɛrɛfɛla la ten cɔ ye an yɛrɛ ɲɛ sera olu kan. Sunkalo umradenw olu bɛ jigin hôtel kɛrɛnkɛrɛnlen min kɔnɔ o de filɛ nin ye u bɛɛ lajɛlen bɛ haramu dakɔrɔla la ka fara san kalo 12 umraden minnu bɛ na olu fana bɛ jigin hôtel kɛrɛnkɛrɛnlen ma hôtel min a bɛɛ lajɛlen ni haramu de ka surun i bɛ bɔ da la i yɛrɛ ɲɛ bɛ maaw la seli la o seereyaw filɛ nin ye. O tɛmɛnen kɔfɛ sa u ka hijidenw bɛ jigi yɔrɔ min na jigiyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlen don minnu yɛrɛ bɛ haramu yɛrɛ masurunya la ten cɔ ye ni tun ye Maka dunanjigiyɔrɔw ye o tɛmɛnen kɔfɛ Madina dunanjigiyɔrɔ olu jaw de filɛ nin ye ale yɛrɛ fana ni haramu ka surun ten i bɛ bɔ i ka hôtel kɔnɔ kɛnɛba in o dɔrɔn de bɛ ani haramu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ se ka tabi fɛnsɛ hali hôtel yɛrɛ da la ka seli haramu nɔfɛ. Kuba Voyage hiji baara ani umra baara a ɲɛdɔn b'aw la. Agence Kuba Voyage délégué don n'o ye Ahmed Traoré. Alhamdulilayi ne dara jama kan ka na n'u ye ka na bato kɛ lafiya kɔnɔna la. Alhamdulilayi an ye hôtel ɲɛnama sɔrɔ hôtel min bɛ haramu ka surun ɲɔgɔn na a tuma dɔ la yɛrɛ i bɛ se k'i to i ka hôtel da la ka seli misiri fɛ n'a ka di yɛrɛ i bɛ taa haramu kɔnɔ. Alhamdulilayi bato kɛra ka ɲɛ kosɛbɛ hôtel min fana don c'est très luxe i bɔra dɔw yɛrɛ bɛ se k'olu seereya. Alhamdulilayi Kuba ye agence ɲuman de ye u ka umraw ka ɲi u ka surun haramu na Medine u ka surun haramu na Maka mɔgɔw bɛ dumuni kɛ mɔgɔw bɛ logement ɲuman sɔrɔ mɔgɔw bɛ dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ vraiment anw content an ka umra la kojugu. Ka fara o bɛɛ kan agence Kuba Voyage o kɛlen don ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ sunkalo hukumu kɔnɔna la ni maa min bɛ fɛ ka taa tile 15 fɔlɔ kɛ umra la walima maa min bɛ fɛ ka taa tile 15 laban kɛ walima maa min yɛrɛ bɛ fɛ ka sunkalo kalo kelen bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila ka segin ka na seli yɛrɛ fana kɛ i ka jamana la o bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don aw ye. Kuba Voyage hiji ani umra ɲɛdɔn bɛ aw la. Denmisɛnnin jɛkulu dɔw ye waliɲuman dɔn sɛbɛn di station Orinding ma an ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Kalo 4 tajiko gɛlɛya tɛmɛnen kɔ taji feere yɔrɔ dɔw ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ yaasa ka se ka jamana kɔnɔdenw nimisi wasa tajiko la. O de la jɛkulu min b'an fɛ yan n'o bɛ wele ko Association des jeunes dynamiques pour le soutien aux actions des chefs d'État africains ye ni lajɛrɛ boloda ni ka wale ɲuman sɛbɛn di station holding service ma 45 bɔɲɔngo ma a station tigi fo ka taa se a filibagaw ma. Hakilina tɛ dɔwɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ hali bi olu min fɔlɔ hakilina ta ka médaille di gérants ma ka médaille di pétroliers ma n'o ye taji baarakɛlaw ye ani citerne bolilaw ani apprentis anw fana ko anw bɛ fara u kan k'a di gérants ma ani pompisiw an ye min di householding ma a bɛ taa maa 45 donc an ye o daminɛ bi mais a tɔ bɛ kɔfɛ baara tɔ bɛ kɔfɛ ni ala sɔnna an tɛna ɲinɛ maa fosi kɔ. Nin ko nin kɛra balinanko ye station holding service m'aw bolo min na u y'u ka nimisiwasa yira. Kulubali min ye nin hakilina in sɔrɔ komi a yɛrɛ y'a fɔ cogo min ko nin ko sugu tɛ se ka kɛ ten bon vraiment olu nana ka na an décorer bon on a fait des choses mais mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ avancer toujours quoi toujours ni mɔgɔ bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ bɔ ala de la donc a bɛ bɔ ala de la an kɔni an bɛ ala fo kosɛbɛ vraiment depuis fin daminɛna bon c'est vrai an ye perte matériel dɔw sɔrɔ an bɛ k'an ka ceinture serrer an ka continuer a kɔnɔna na vraiment pour satisfaire nos clients. Ni kɔni nin hɛrɛ de moi ni hɛrɛ de ɲɛmɔgɔ k'i wele ka nin fɛn ninnu d'i ma donc bonya do an y'an ka mɔgɔw bɛɛ invité alhamdulillah an ka somɔgɔw bɛɛ invité ne kɔni ne content na kosɛbɛ crise kɔnɔ parce que nin ko in a nɛmɛ o crise a bɛɛ crise kɔnɔna de
donc an ye baara mun kɛ crise kɔnɔ ni y'o baara ninnu récompense de ye quoi. Ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ ne ye baara kɛ ɲinan yɛrɛ de surtout crise in kɔnɔna la an ma jɔ yɛrɛ de an bɛ Hamza n'a ba don an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye pompisi de ne ye meilleur pompisi yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ ko de. Nin ye nin jɛkulu maaw ka baara ta ko duurunan ye. Jɔnjɔn di nin kɛnɛ kan jɔnjɔn 3 de dira n'o ye médaille dorée, médaille or ani médaille vert jaune rouge. Festival Okobanya tako 11 kun cɛra karidon. An ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Festival Okobanya tako 11 baaraw datuguni min kɛra bonya ni karama kɔnɔ an ka faba kɔnɔ ni a labɛnbagaw u y'u da don baara yɛrɛ kɛcogoya ani a nafa kan. Seko ni dɔnko tiɲɛ yɛrɛ la o jamana ɲɛtaga bɛ seko ni dɔnko de bolo mɔgɔ so dɔn jiri dɔn yɛrɛ dɔn de ɲɔgɔn tɛ n'i yɛrɛ dɔn i y'a dɔn i ye sugu mun ye o kɔnɔna na sa fɛn min dagalen don mun ma daga a ma se mɔgɔ wɛrɛ k'a f'i ye a tile 7 kɔnɔ n'an y'a jateminɛ 300,000 visiteurs a ka ca an tun ye fɛn fɛn latigɛ an y'a bɛɛ kɛ conférence minnu fɔra olu kɛra kurunboli sport an ko festival vert a bɛɛ sera ka kɛ a diyara n ye jama bɔra gouvernement y'an dɛmɛ mali ɲɛmɔgɔw y'an dɛmɛ partenaires y'an dɛmɛ. Wa n'u tapili ale min ye Guinea Dogo maaw ka ɲɛmɔgɔ ye a y'a jira k'a fɔ u ye nimisi wasa sɔrɔ nin kɛnɛ kan festival Okobanya yɛrɛ kɔrɔ a ye fɛsɛfɛsɛli kɛ. Comme n y'a fɔ cogo min na Okobanya kɛra maliyɛnw bɛɛ ta de Okobanya kɔrɔ ye mun ye c'est-à-dire seko ni dɔnko Mali ka seko ni dɔnko k'a jira k'a fɔ o de ye an ka solution ye k'a jira k'a fɔ Mali tɛ se ka yiriwa tant que an m'an segin an ka danbe nɔ na donc Okobanya kɔrɔ ye o de ye. Baara min ni a tanna kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ k'a da a bɛ bɛn ani kelenya kofɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ni ye autorités jateminɛ nin fana bɛ an nisɔndiya parce que nin ye président ka laɲini ye walasa maliyɛnw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bon ni communauté bɛɛ lajɛlen sera k'u yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ dɔ la o fana b'a jira ko maliyɛnw tɛgɛ dilen ɲɔgɔn ma maliyɛnw ka culture seko ni dɔnko a ka ca mais o fana de ye Mali ye parce que bɛɛ n'i ka seko ni dɔnko bɛɛ de bɛ se k'i ka kow jira mais o bɛɛ de lajɛlen n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o de ye Mali ye. Seko ni dɔnko tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ don min ni sanni feere o fana yakubayalen don min ni maaw ye nimisi wasa sɔrɔ. Sogo feere nin b'a la et puis dɔgɔnɔ yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan i m'a ye fan bɛɛ dɔgɔnɔ fini fan bɛɛ dɔgɔnɔ minɛ donc laadala ko nin non a diyara ne ka tama tɛmɛ quoi. K'a hakililajigin kɛ k'a fɔ tako 11 hukumu kɔnɔna na jamana 10 ani kɔ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka nin seko ni dɔnko kɛnɛ k'a diya ni k'a bonya ka malidenw ka bɛn ni kelenya o sinsin wa bonyamasegin kɛra ka ɲɛsin maa caman ma. Nɛgɛsoboli kɛra Bamako gouverneur tɔgɔ la ka sanga ni a ka wuli ka jɔ ye an ye seereya min sɔrɔ o kɛnɛ kan o filɛ nin. Nɛgɛsoboli ɲɛmaayaso kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka bolofara min bɛ yen n'o ye Bamako ligi ye o ye nɛgɛsoboli jɔnjɔn da Bamako faba gouverneur Abdoulaye Kulibali tɔgɔ la ka d'a kan a bɛ ka baara ɲɛnama minnu kɛ Bamako kɔnɔna na. Mali nɛgɛsobolila club tɔn 10 cɛbɔ dɔw kɔda ɲɔgɔn kɔ la nin jɔnjɔn in ta ko gale la. Bi an ka laɲini kun ye ka Bamako kafo ɲɛmɔgɔ n'o ye Bamako gouverneur ye vraiment ka bonyamasegin k'a ye bonyamasegin min na a bɛ cɛsiri min na a bɛ wuli ka jɔ min na a bɛ baara min na Bamako kafo kɔnɔ vraiment u ka se ka dɔn a ye donc an farikolo ɲɛnajɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la depuis a nana vraiment an ka liguw bɛɛ basigira an ka liguw basigira liguw stabilisera donc o bonyamasegin k'a ye o de ye an bila bi ka grand prix organisé a tɔgɔ la an ye circuit fermé de kɛ circuit fermé min ye kilomètre 5 ani mètre 100 donc an y'o siɲɛ 20 de kɛ donc a siɲɛ 20 a bɛ bɛn kilo 100 ani kilo 12 ma an ye point chaud 10 k'a la et aujourd'hui alhamdoulilah vraiment le rythme est vraiment honorable. A dabɔra de nɛgɛsoboli bɛ se ka dɛmɛ cogo min jamana in kɔnɔ hakilina bɛ talen bɛ yen bi a dabɔra k'a fɔ ko nɛgɛsoboli bɛna kɛ Mali région bɛɛ kɔnɔna na gouvernement bɛ yɔrɔ yɔrɔ o baara min bɛ kɛla a bɛ hakilisigi ko kuma de fɔ o baara min bɛ kɛla a bɛ kɛla fɛn ye min b'a to nɛgɛsoboli ye fɛn min ye bi komi a daminɛna cogo min bɛɛ y'a ye a kɛra cogo min donc an bɛ dɛmɛ de ɲini hali bi bɛɛ ka se k'o dɛmɛ o ye Mali kunnabɔla cogo min maliyɛnw yɛrɛ ka dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Nin jɔnjɔn kun dalen bɛ nɛgɛsobolila 73 ni ɲɔgɔn cɛla la sodanso o de kɛra Yaya Sanogo ye ka bɔ club Ernest Deɲana la. Bon an y'a labɛn depuis semaine tɛmɛnen depuis don jan
bon vraiment neso yɛrɛ plus tɛ se ka gagner entraînement quoi vraiment ko entraînement kɛ a kama m'a di capitaine ma a bɛ taa kɔɲɔmuso jansa n'a ye partenaire an bɛ Wortem fo parce que Wortem Grand Prix halisa kuma bɛ ka fɔ komi a kɛra kunun vraiment a diyara Mali kɔnɔ jamanadenw ye kɔnɔla la a diyara jamanadenw ye kɔfɛ a diyara jamana wɛrɛ mɔgɔw ye a kuma bɛ ka fɔ fan bɛɛ vraiment a kɛra réussite donc o réussite kɔnɔ Burkina fana télévision nationale ye a ŋaniya ta k'u bɛna u ta organiser ɲina ka AES jamanaw wele donc n'an bɔra nin kɛnɛ kan an bɛna labɛn de daminɛ sisan ka taa o kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ma Burkina donc kɔfɛ compétition caman bɛ yen championnat du monde bɛ yen ko an ka kɛ Montréal championnat africain bɛ kɛ Angola an b'o labɛnw kɛ Tour du Mali fana o labɛn bɛ segin ka tila ka Wortem Grand Prix deuxième édition a ɲɛnamaya tuguni donc ni Ala sɔnna ma compétition kɔni tɛna jɔ ɲina cogoya si la a yɛrɛ ɲɛ b'a la nɛgɛsobolilaw mobiliser don cogoya min na bi na vraiment nɛgɛsoboli kɔni an ka jamana kɔnɔ bi sport bɛ compter kosɛbɛ a ka di mɔgɔw ye a kanunen don bon denmisɛnnin minnu b'a la u cɛsirilen don parce que u ka taa rendez-vous baw la wa an ye musow fana recruter daminɛ olu dɔw yɛrɛ kan ka taa centre mondial la formation na ni Ala sɔnna ma waati nataw la. Nɛgɛsoboli kanubaw bɔra kin ni kin ani sigidaw kɔnɔ ni kana ni jɔnjɔn kɛyɔrɔ la a kɛra nisɔndiyaba ye kɛnɛ in denfa bolo. Ne ka wele ni kɛnɛ kan foyi tɛ ni bonya tɛ nɛgɛsoboli bɛɛ b'a kɛ i ka denmisɛnninya la maliyɛn denmisɛnnin bɛɛ n'a t'i bolo a bɛ teri bolo n'a t'i teri bolo a bɛ mɔgɔ bolo sigida la a bɛ bɛɛ nɛgɛsoboli mais ne ka nɛgɛsoboli ni sɛbɛ ye nin siɲɛ fɔlɔ n ka sigi a kɛnɛ ba ye teri la ma deli k'a dɔn ko vraiment maliyɛn kamalenw bɛ nɛgɛsoboli ka se nin ma a organisation a labɛn cogo ɲana a kɛnɛ ɲana a kɛnɛ kɛcogo ɲana a kɛnɛ sigicogo ɲana. Jɔnjɔndi hukumu kɔnɔna na maa minnu kɛra maa tan fɔlɔ ye Dumbulu kɛra olu ye Yaya Sanogo n'ale ye bɛɛ lajɛlen dan jɔnjɔn ani Dumbulu dira ale ma. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi don kibaru la min lasera aw ma aw balimamuso Orokiya Fofana fɛ an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin ye kibaruya duman ye ka ɲɛsin cɛlakaw ma aw minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ aw kan dilanko nasira fɛ aw ka teli walima aw tɛ aw sago sɔrɔ aw bɛ se k'a fɔ tabarikala Ala ni sabu ɲuman yɛrɛ barika la sabu ɲuman ye farafin jiri gɛlɛgɛrɛ ye kɔlɔlɔ tɛ minnu na u ka furaw ye suguya fila ye a munta bɛ yen dunta fana bɛ yen walasa hadamadenya ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi la fo kɛnɛya ka lasabati o kɛra sababu ye sabu ɲuman ye furudimi fura bɔ furudimi fura min bɛ kɛ sababu ye ka aw kisi dumuni yɛrɛ kɔlɔlɔ ma min ye kooko ye inflexion ka se furudimi ma ale ni maa minnu bɛ yen ni kunkolodimi gɛlɛn bɛ u la sanga ani waati walima minnu bɛ yen n'u tɛ se ka sunɔgɔ sabu ɲuman ye wusulan bɔ wusulan min bɛ kɛ sababu ye ka se ka hakilisigi ni basigi la sabati aw ka ɲɛnamaya kɔnɔ n'aw mago bɛ sabu ɲuman furaw la sɔrɔyɔrɔ kelen pe arajo ɲɛta Abdulayi Kanta fɛ yen a ka nɛgɛjuru sira 79 0D 77 13 walima aw bɛ se ka weleli kɛ 69 33 57 06 ɲɛnɛmaya jɔsenba dɔ ye kɛnɛya ye sabu ɲuman ale ka laɲini ye ka se ka kɛnɛya di adamadenw ma. Sabu ɲuman ɲini Allah ye sabu ɲuman